malla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده ولا شيء معه دائما وأبدا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمبالما أسلامو السلام عليكم. halbi ambe awfu aka lo la jola kanga da jamfan nun la men no e kreba inga sallallahu ka mangutuna ka jellabo ko nyewi ana ankara mo bando halbi no e el hajj Suleiman Traoré abnata ni wala to e kuma babulu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqan bi maqami safiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. mustami'in al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame Allah ta'ala tando ka barkada ka wale nyumando an seko de majrala o kofe amba an kalfa o masabaina sabula ate kalfa tien o kofe ame solli ke cideuna fasamantika no Muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ame Allah ta'ala deli alaka nafana horoma jien anilahara. Ame Allah ta'ala deli limanya ani suturani garjiga nyuma alaka di anan badin islame o bela jelema. Ame Allahu deli anga hamina ko dugole ana bangene Allah ta'ala ka sababu yumandi amaula jamana fitna alaka duka herala alaka kishidi ana badin islame bela jelema. Ame Allahu deli doni nafama mimba kishiji anilahara alaka no ko anye na fulu herama mimba sutura jin anilahara alaka no ko anye Allah ta'ala kala banko yumanda ana badin islame ubema. Ame Allahu deli alaka anga jain laba arjina kono ala ko kanye ala kra horoma kama salatu barka kama salli ala Muhammad. Amin amin amin. Wala alhamdulillah ikome ambalma ke anan karamgo ke afotugo mino El Hajj Omar Keita anga wala alisa amechidem bilibili ale de katar huka noe akajena boy sabula dine nyere bela jelembe ode kononana idatse katu dina fem foila fwaka sura oy alakra katar hudoy sallallahu alayhi wa sallam. Wala nga walante menena aya yira kafu alakra sallallahu alayhi wa sallam muso sabade shindi ama abba oya foloy o kofe Thuwayba noye Abu Lahabika jomusoye o kofe Halimatu Saadiya. Okmanin shindi nunun kera tukomi ani Halimatu Saadiya yerefene nana alakra nofe tukomi ani bakon ani kono ye min fo alakra kola sallallahu alayhi wa sallam aka shindila anda temena ulukan. Okma alakra nana to Halima yoro fokata se sanani walma sanduru nyokona. Okma osanga inde kono nana anya yira kafwaka kwa disi chi okera osanga konona na sabulanya yira kafo Jibrila na nasoro alakra ani demson be klungela aya meneka bo demsen to uchela ninga binka koko disi chi ninga disukun sanuma imbo ko chi ka joli kungurundo bo akono koniye shitane nyinyoro e Muhammadula. Okuma bayira kafo shitane ale placité alakra la sallallahu alayhi wa sallam. Busuriye min fo okonona na andate mena oka nin kuin kele anya yira kafo Halimatu Saadiya asrana alakraka sabula nafura demi no de kera sababu ye ka hera na Saadiya duku kono nafura Quraishu bele jelen fene oluka nema de glonendo odeina anyokon de mandite anyokon de joli mandite anyokon de chenyumante na fora ko ka jien labo o kla diena bo klara kana laba ale bolo ka to demsenya la okuma asrana
sabula kwadisi ci min kɛra a y'a jigiya k'a fɔ jinɛ juguw de don o kuma ale alakira ta sisan a seginna n'a ye ka taa lasegin a ba ma walisa tɔɔrɔ kana alakira sɔrɔ ale bolo nga an ba halima ye nin waleya in kɛ nangaroli de kan a kun man d'a ye alakira ka segin ka taa faso la sabula alakira kɛra sababu ye ka hɛrɛ ni basigi min se ale n'a ka dugudenw ma o kuma ale t'a fɛ alakira ka segin wa alakira yɛrɛ a sigili o nege tɛ bɔ waati o waati i b'a fɔ ko dɔ de bɛ fara sigi ja kan nga siran kama a seginna ni ciden barikaman ye sallallahu alayhi wa sallam ni ka taa di a woloba barikaman ma wala alakira sallallahu alayhi wa sallam a bɛna bɔ marhala dɔ la ka taa marhala wɛrɛ la san 4 walima san 5 a bɔra halimatu saadiya yɔrɔ ni kana di a ba ma o kuma a san 6nan mun de kɛra o la n'an y'an ka diinɛ tarihiw lajɛ an b'a yira fɔlɔ allahu taala b'a fɔ an ɲɛna qur'an ba in kɔnɔ tabaraka alladhi biyadihi almulk وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة أكون مساك هيرة يرى مسامي نم مسايا بلا جلم بي على كلم بي دي بولو أني ما جيتي وسكتالا مساي فين بلا جلين سي أنا لاتك بالي دي بولو على دي مساي masami ay ɲɛnamaya da ni ka saya yɛrɛ fɛnɛ da saya ye danfɛn ye cogo min ɲɛnamaya ye danfɛn o cogo la i komi anw yɛrɛ fɛnɛ ye danfɛn ye cogo min nin bɛɛ lajɛlen Allahu taala ka danfɛnw de ye o la n'an ye saya ta ani ɲɛnamaya nunu ye fɛn fila de u bɛ falen falen ɲɔgɔn na ni saya tɛ don o don o kɔrɔ ye ɲɛnamaya de bɛ ni ɲɛnamaya tɛ don o don o kɔrɔ ye saya de bɛ o kuma an ka jɛ an ka balo ka fara muhamadu kan kuma min a bɛ saya ye a ɲɛna an ka jɛ ka balo ka fara muhamadu kan kuma min a bɛ ɲɛnamaya fana ye a ɲɛna ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam a seginna ka bɔ Saadu so dungew yɔrɔ kuma min na n'a si bɛ san 5 kuma min na n'a sera san 6 ba barikama in n'o ye Amina ye a y'a laɲini a ka taa ni den barikama ye n'o ye Muhamadu ye Madina a taara n'a ye Madina mun kama walisa a ka se ka taa a fa kaburu ziyara n'o ye Abdullahi ye cɛ min n'a ɲɔgɔn bɔkolo ɲuman tun tɛ Kureyšiw cɛla n'o ye alakira wolofa ye munna ba barikama in a ye nin dabali ɲuman in tigɛ sabula alakira ma a fa ye ɲɛnamaya kɔnɔ wa alakira fa yɛrɛ fɛnɛ ma alakira ye ɲɛnamaya kɔnɔ o kuma muso barikama in y'a laɲini den ni fa min n'u tin bɛ ɲɔgɔn na a ka d'u ye u ka ɲɔgɔn ye nka Allahu taala ka latigɛ ma sɔn u ka ɲɔgɔn ye o kuma ale b'a fɛ ka taa ninnu fila ɲɛ yira ɲɔgɔn na kelen bɛ barzakhu la kelen bɛ ɲɛnamaya la kelen bɛ kaburu dɔw la kelen o sigilen bɛ kaburu sanfɛ walisa u ka se ka taa ɲɔgɔn kunbɛ ɲɔgɔnya nin yɔrɔ in na o kuma an ba Amina kuma min na n'a ye nin laɲini sigi sen kan o kuma a ye taama sera jakulu a y'o kafo ɲɔgɔn kan u y'u ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma Yathrib n'o ye Madina ye taama sera jakulu in ye mɔgɔ joli ye mɔgɔ 3 don ale yɛrɛ Amina a n'a ka jɔnmuso n'o ye Ummu Ayman ani Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'o y'a ka dan kelen ye Makka ni Madina cɛ nin don a jidilen do kilomɛtiri 500 kan o kuma muso barikama in a ye den barikama in ta a bɛ ka taa n'a ye kuma min na n'u sera kaburu in na o kuma den y'a sigi kaburu ɲɛkun kilenna la
n'o ye Muhamadu ye. Amina yɛrɛ a fɛnɛ y'a sigi ka fara a ka den kelen in kan n'o ye Muhamadu ye. U fila ɲɛsinen do cɛ barikama in kaburu ma. Nga kodɔnnaw ko sigi kuntala janyana togo o togo kaburu do kɔnɔ wajibi do a bɛ fara ɲɔgɔn na. Sabula e tɛ se ka to kaburu do in kɔnɔ bada. O kuma an bɛ Abdullahi kaburu la sisan min ye Abdul Mutalibu den ye min ye Hashimiyu ye. A b'i komi ɲɛ b'a la an ba Amina n'o ye Alakira woloba ye a si bɛ san 25 ɲɛ b'a la a sigilen bɛ cɛ barikama in kaburu ɲɛkun kilenna la. Cɛ barikama min a n'a ma ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ furu kɔfɛ fo n'a kɛra tile damadama ye. Nga o tile damadama in kɔnɔna na cɛ barikama in ye fɛn dɔ de to an ba Amina a sogo n'a golo cɛ. O kɛra jirisun na hɛrɛma ye. O jirisun in fonina hɔrɔma kɔnɔ ni ka bulu bɔ bonya kɔnɔ. O kuma Abdullah ale kɔ de kɛra kow la hɛrɛma ye. A ye jiri min turu o jiriw de kɛra jiriw la hɛrɛma ye. O jiri in ye den min bɔ o denw de kɛra jiridenw na hɛrɛma ye. A ye fɛn dɔ de to an ba Amina sogo n'a golo cɛ den barikama dɔ la. An ba Amina bɛ to k'a lakale an ɲɛna ko ale kun kɛra ale bɛ to ka den subhanalahi fɔ k'an mɛn a kɔnɔbara kɔnɔ. Ale sigilen bɛ a bɛ to k'a mɛn den in bɛ k'a fɔ a kɔnɔ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Yala ni den ye kelen ye wa? O kuma an b'a fɔ an kuntigi min ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam. Mun de la e nana nin yɔrɔ in na n'o ye kaburu do ye ni ka sɔrɔ e si bɛ san 6. Yala e ɲɔgɔnnaw kan ka minɛ ka na kaburu ziyara la wa? Mun de y'a to u nana e sigi kaburu do kɔnɔ walisa i ɲɛ ka da i bangeba barikama in a kaburu kan. Ni ka sɔrɔ e b'i ka denmisɛnniya la i b'i komi dolo a jolimandiya la i ka sanu ka tɛmɛ kabasen kan kuma min na kabasen bɛ sanfɛ wa i ka jɛ ka tɛmɛ kabasen ji kan kuma min na a bɛ ka ji shuru. Mun de e Muhammadu ɲɔni fo i kana sigi kaburu do kɔnɔ ni ka sɔrɔ e bɛ si hakɛ min na a man kan fujunu kow ka bange e ye. Denmisɛn san 6 hali n'a bangebaa fatura an b'a fɔ a ɲɛna de k'a taara taama na. Nga e Muhammadu bɛ ka minɛ ka na n'i ye kaburu do kɔnɔ ni ka sɔrɔ min kun ka kan ni e Muhammadu ye nin don a kun kan ka fɔ e ma de i komi a fɔra Yusufu ma cogo min ye Ala ka ciden belebele dɔ la kelen ye. Yusufu balimaw ko u fa ma arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab. An fa Yusufu bɛ san 6 de la denmisɛnnin don. O kuma an b'a ɲini fɛ a bila sini ka taa an nɔfɛ bakangɛnyɔrɔ la an n'a fari ka fori ɲɔgɔn fɛ an ka bakanw gɛn ɲɔgɔn fɛ an ka jiridenw dun ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ ka tulonkɛ kɛ an ka tila k'an bɛnjaw kɛ. Ko nin de kun kan ka fɔ Alakira ye k'a to san 6 in na. Nga ko Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ma tulonkɛ dɔn a ka ɲɛnamaya kɔnɔ abadan. Alakira a ma bɛnja dɔn a ka ɲɛnamaya kɔnɔ abadan. Alakira kun kɛra sallallahu alayhi wa sallam a kun dumenen do waati bɛɛ a fujununen do diɲɛ kɔrɔ sabula a b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ in sigiyɔrɔ tɛ toyɔrɔ tɛ. Alakira cilen kɔfɛ a kun bɛ to k'a fɔ yala mun de bɛ ne Muhammadu ye ani diɲɛ. I k'a dɔn ne Muhammadu bɛ diɲɛ in kɔnɔ de i komi yelenkaba min n'a jiginna jirisuma dɔ kɔrɔ k'a b'a sɛgɛn na fiɲɛ o kɔfɛ a bɛ wuli ka taa. O kuma ko diɲɛ bɛ nin togoya la ne Muhammadu de bolo. Maa min ni e bɛ taama sira fɛ e nana jigin jirisuma dɔ kɔrɔ k'i b'i sɛgɛn na fiɲɛ yala e b'i ka nafolo n'i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen labaara o jirisuma in kɔrɔ wa? O kuma Alakira ko diɲɛ bɛ ten diɲɛ b'i komi sɛgɛn na fiɲɛ yɔrɔ ni ka arijinɛ ɲini ka tila ka wuli ka tɛmɛ.
o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam a si san wɔɔrɔ ani muso barikaman u ye ziyara kɛ ka kaburu ye u ɲɛna o kuma ziyara banna taamasira jamakulu u wulila ni ka u ɲɛsin Maka ma kuma min na n'u ye Madina janfa dɔɔni i ɲɛ b'a la an ba Amina min ye an kuntigi Muhamadu woloba ye a bɛ ka cunkan bana dɔ dama kasi bana dɔ de na cun an ba Amina kan u kɛlen ka Madina janfa dɔɔni o kuma an ba Amina a jiginna ka bɔ yɛlɛnkafɛn sanfɛ ni ka sigi o y'a sɔrɔ a den kelen in bɛ a kɔrɔfɛ ni o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam den min n'a ma tɛmɛ san 6 kan fɔlɔ nka an ba Amina kun t'a dɔn k'a fɔ bana min tunnen filɛ nin ye ale kan nin ye saya bana ye an ba Amina a tora a bɛ den barikama in lajɛ Aminatu t'a fɛ ale ka den barikama in fara ɲɔgɔnya nga bana in bɛ ka gɛlɛya latigɛ o bɛ ka kaman feni fana an ba Amina ni nɔfɛ Amina ale t'a fɛ ka fatu mun kama walisa a kana yatimɛden to a kelen na nga Allah Ta'ala b'a fɛ Amina ka fatu mun kama walisa a ka yatimɛden ni a daba ma to ɲɔgɔn bolo Amina bana bɛ ka gɛlɛya a bɛ ka Muhamadu sama ni ka nɔrɔ a kɔ disi la saya fana bɛ ka an ba Amina sama ni ka na a yɛrɛkun yɔrɔ i k'a dɔn su dibifin na fɛn bɛɛ sabatilen don fiɲɛ gɛlɛnw a bɛɛ lajɛlen sabatira nin ko in kama nin don foyi tɛ kɔngɔkoloba in kɔnɔ n'a bɔra yatimɛden a n'a ba a n'a ka jɔnmuso ni an kuntigi de ta min ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah nga an ba Amina a tora nin lahalaya na i k'a dɔn saya nana poro an ba Amina kan n'a bolo fila ye kuma min na ni saya y'a poro a kan muso barikama in tora a bɛ to k'a fɔ a denkɛ kelen ye min ye dan kelen ye n'a ɲɔgɔn mana sɔrɔ in kɔnɔna na a bɛ to ka mun fɔ ya Muhammad kun rajulan Muhammad n b'a ɲini fɛ i ka kɛ cɛ ye i fa fatura ka sɔrɔ i bɛ kɔnɔbara kɔnɔ wa ne yɛrɛ fɛnɛ taatɔ filɛ ka i to i kelen na o kuma Muhammadu kɛ cɛ ye o de la dɔnnikɛlaw ko don min adamaden woloba bɛ fatu welelikɛla dɔ de bɛ weleli kɛ y'a ye adamadenni an kun kɛra an b'i bonya i ba ka ɲumanya n'i ka hɔrɔnya de kama o kuma walisa an ka e yɛrɛ bonya sa baara ɲumanw caman kɛ n'o kɛra an b'i fɛnɛ bonya o kama o kuma an ba Amina a sunɔgɔra sunɔgɔ banbali la a ye diɲɛ to a y'a nidi ka taa masaba in ma min ye badabada masa ye o de la i ɲɛ b'a la Ummu Ayman n'o y'a ka jɔnmuso ye o yɔrɔ bɛɛ ale wulila a ye dabata n'a ye a bɛ ka buguri kaburu sen walisa ka se ka muso barikama in su don a kɔnɔ n'o ye Aminatu ye a bɛ ka buguri yuuru ka jigin kɔnɔbaraw la belebele kan min ye denw na belebele bange min ye danfɛnw na belebele bange n'o ye an kuntigi Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam o kuma nin ciden belebele a taara fa kaburu ziyara n'o ye Abdullahi ye a segintɔ a y'a ba su don n'o ye Aminatu ye Aminatu bɛ ka to k'a fɔ a ye ya Muhammadu kun rajulan Muhammad n b'a ɲini fɛ i ka kɛ cɛ ye o de la ba ka ladilikan ba min n'a bɛ ka ni funiseriya ka taa a daba ma yɔrɔ k'a to funangɛniya 12 la npogotigiya 12 a si ma tɛmɛ san 25 kan ni muso barikama in de bɛ k'a fɔ ya Muhammad ne denkɛ kelen Muhammadu kɛ cɛ ye i k'a dɔn nin ye kumakan min n'a sɔngɔ ka gɛlɛn kumakan min a bɛ ka bɔ dusukun de kɔnɔ dusukun min n'a falen don makari ani hinɛ na ka bɔ woloba dusukun kɔnɔ ni ka ɲɛsin a woloden ma min ye den kelen ye min ɲɔgɔn mana sɔrɔ in kɔnɔ a bɛ ka mun fɔ kun rajulan Muhammad kɛ cɛ ye o la n'an ye cɛya in ta k'a lajɛ i k'a dɔn ani foyi tɛ se ka peze dugumakolo kɔ kan
amba amina abeka toka fo alakre kece ikado don gelaw nyeshinendo e muhammadu ma mashiba ko nyeshinendo e muhammadu ma toro ko nyeshinendo e muhammadu ma ikado jukuya blow nyeshinendo e muhammadu ma nini fon kumasira domi muhammadu kece akoro yatimede mi abdullahi ka yatimede kece nga ikado alakra sallallahu alaihi wasallam akarace wa alakra kara cew kuntigi de ni ye adamadun be fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ko cɛ kelen b'a la o cɛ kelen de ye muhamadu ye ni ye cɛw be fara ɲɔgɔn kan ko cɛfarin kelen de b'a la o cɛfarin kelen ye muhamadu ye ni ye cɛfarinw be fara ɲɔgɔn kan ko misaliya be se ka ta ni cɛfarin kelen min ye i b'a sɔrɔ o ye muhamadu de ye alakra kɛra cɛ ye kabini a bangedon sabula a bangedon a ye sujudu kɛ allahu taala ye alakra kɛra cɛ ye k'a to bamunan kono alakra kɛra cɛ ye a ka shindi yɔrɔ la alakra kɛra cɛ ye a ka denmisɛnniya waati alakra kɛra cɛ ye a ka funangɛniya waati alakra kɛra cɛ ye a ka cɛkɔrɔba walanya waati alakra kɛra cɛ ye a ka cɛkɔrɔbaya waati wa alakra tora a ka cɛya in na fɔ a taara allahu taala kunbɛ ɲɔgɔnya don min i k'a dɔn alakra sallallahu alaihi wasallam a ye baara kɛ ni babarikama in ka ladili ye o kuma alakra sallallahu alaihi wasallam nin togoya in na a segina ani ummu ayman u ye bato u kɔ madina o kuma alakra kun bɛ to k'a fɔ ummu ayman ye o y'a sɔrɔ a bɛ ummu ayman bonya a b'a fɔ ya ummu ayman ummu ayman anta ummi ba'da ummi o kuma e de bɛna kɛ ne ba ye ne ba fatulen kɔfɛ koyi o de la fazazi ko mahutun bihifzillah alakra tangalen do ni allahu taala ka tanga de ye fi kulli hay'a lahalaya bɛɛ lajɛlen na fa fi hali iladin alakra bange kuma ala ka tanga kɛlen do k'a lameleke wa fi hali nash'atin alakra a lamɔyɔrɔ fɛnɛ na ala ka tanga kɛlen do k'a lameleke falamman taha ba'sa kuma min na alakra n'a kɛnfɛnsɛnyara cɛfarinya o dafalen na k'a fɔ ko a ka kamalenya dafara n'o ye cikan dira ma o midda bi jur'a anw masa taala tilara k'a jidi ni cɛfarinya ye adhalla riqaba almushrikin alakra kafiru kan bɛnbɛn ni k'u kan jasi bi wat'atin nin pamuru ka dɔme ye dulu'uhum kafiru dusukun yɛrɛ sa laysa tahda'u o kun tɛ mada abadan min zu'uriha alakra ɲɛ siranya fɛ o kuma nin b'a yira na alakra sallallahu alaihi wasallam dekun nana togo o togo i k'a dɔn a m'a yɛrɛ kun jasi dekun in kɔrɔ a tora cɛya la fɔ ka taa daba ma kunbɛ ɲɔgɔnya kuma min na nin kɛra o kuma alakra sallallahu alaihi wasallam lamɔ nana a mɔkɛ ma n'o ye abdulmutalibi ye min ye mɔkɛw la nɔgɔman ye o kuma mɔkɛ in a y'a ka kanu a n'a ka sɔmi bɛɛ lajɛlen ta ni k'o ɲɛsin a mɔden ma min ye yatimɛden ye n'o ye muhamadu ye sabula jokini da dɔ min ye masiba ye o nana a ka jokini da kɔrɔ dɔ de mandigi n'o de fa fatuli masiba ye o jokini da in bɛ yen ba fɛnɛ fatuli masiba nana fara o kan ka fa ka fatuli jokini da kɔrɔ in mandimi o kuma abdulmutalib a ye hinɛna alakira la ni ka nɔgɔya tɛ ka alakira sɛgɛrɛ a ma hinɛ min ɲɔgɔn kɛ a yɛrɛ wolodenw na abdulmutalib a kun tɛ alakira to a kelen abadan a kun bɛ tila ka alakira sugante a yɛrɛ wolodenw kan o la ibnu hisham ale b'a fɔ an ɲɛna a ka tariku kɔnɔ a ko i k'a dɔn abdulmutalib ale de kun ye makan kuntigi ye u kun bɛ dɛbɛn dɔ fɛnsɛn a ye alikaba suma na ale de kun bɛ sigi o kan alakira kun bɛna a denmisɛnninama a bɛna a sigi dɛbɛn in kan alakira binakɛw u bɛ alakira minɛ k'a fɔ k'u b'a bɔ dɛbɛn in kan ni abdulmutalibu y'u ye a b'a fɔ a ye n den to yen a kun t'a fɔ k'a mɔden a b'a fɔ ko a ye n den to yen
min ye muhamadu ye n kalela alkaba daba mala i k'a dɔn koɲɛ bɛ nin den in na danfɛn ma sigi ni koɲɛ min ye o kuma abdulmutalib a bɛ alakira minɛ k'a sigi a kɛrɛfɛ a ka dɛbɛn kan a bɛ to k'a kunkolo masaha ka to k'a kɔ masaha a fɛn o fɛn ni alakira kun b'a kɛ i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen kun bɛ abdulmutalib nisɔndiya o kuma alakira ni abdulmutalib tora ɲɔgɔn bolo tan kabini san 6 fo kana se alakira san 8 ani kalo 2 ani tile 10 alakira san 8 ni kalo 2 ni tile 10 i k'a dɔn a mɔkɛ nɔgɔma in fɛnɛ n'o ye abdulmutalib ye ale fatura makan kɔnɔ o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam yani abdulmutalib ka fatu abdulmutalib y'a ye o kuma ka lamɔ layidu di a den dɔ ma n'o ye alakira yɛrɛ binakɛ dɔ ye n'o ye abi talib ye min ni alakira fa bɛ fani ba la kuma abu talib min ye ali ibn abi talib ali wolofa ye ale ni alakira fa ye fani ba de u bɛɛ lajɛlen ye balima kelen ye o kuma abdulmutalib a ye alakira ta ka kalifa a denkɛ in na n'o ye abu talib ye o de la busuri b'a fɔ an ɲɛna wa bada lil wujudi minka karimun i k'a dɔn bangeli kɛra ka bɔ e muhamadu la fɛn ba de la sɔrɔ in kɔnɔna na min karimin e muhamadu yɛrɛ fɛnɛ bɔra maabaw de la aba'uhu kurama'u wa olu faw fɛnɛ ye fabaw de ye maabaw don tatabaha bikal usuru waatiw bɛ waso ni e muhamadu de ye ɲɔgɔn na sabula e muhamadu tile bɛnna waati minnu ma o fɛnɛ bɛ waso waati tɔw de la wa tasmu bika waatiw bɛ kɔrɔta ni e muhamadu de ye aliya'u kɔrɔta la ba'adaha aliya'u o kɔrɔta in yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ kɔrɔta caman bɛ anta misbahu kulli fadlin e muhamadu de fasamantiya bɛɛ lajɛlen fitinɛ yelen ye fama tasduru illa an daw'ikal adwa'u nɔrɔ kɔni tɛ bɔ fɛn foyi la fo a k'a sɔrɔ a bɔra e muhamadu nɔrɔ de la o kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam mɔkɛ in ale soma yɛlɛmalen a seginna ka na a binakɛ yɔrɔ n'o ye abu talib ye min ye binakɛw fɛnɛ na nɔgɔma ye min ye binakɛw la hinɛbaatɔ ye ka sin a ma o kuma abu talib a tara basɔrɔ ka wuli ni a balimakɛ den ka hakɛ ye n'o ye muhamadu ye hakɛ dafalen na ni ka muhamadu kafo ka fara a yɛrɛ denw kan a ma dan o ma a tilara ka alakira fusaya ka tɛmɛ a yɛrɛ wolodenw kan ni ka tila ka alakira kɛrɛnkɛrɛn ni fasamantiya dɔ ye ani hɔrɔmasigi dɔ ye min ni o ma kɛ a wolodenw ye abu talib a kun kɛra a b'a ka tanga fɛnsɛn alakira ye wa a bɛ alakira tiɲɛtigiya a ka kumakan bɛɛ lajɛlen na wa a bɛ kɛlɛ kɛ alakira kama fɛnɛ sallallahu alaihi wasallam o de la rahiqul maktum tigi b'a fɔ an ɲɛna ko fo siɲɛ dɔ la ja nana maka n'o ye jiko gɛlɛya ye abu talib a ye alakira minɛ ni k'a ta ka taa a kɔ sɛmɛ alikaba la a ye kɔ in sɛmɛ alikaba la alakira bɛ a bolo a denmisɛnninama o kuma a tora a b'a tigɛ kɔni sin alakira ma nka a tɛ ka kuma a ka laɲini ye masa min bɛ sanfɛ ni anw tɛ togoya dɔ i la ni e de bɛ se ka sanji na o kuma den min filɛ n bolo nin ye e yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la ji nani kama o kuma a bɛ ka tigɛ sin alakira la ni nin ŋaniya in ye o kuma ko sangani ma kɛ o y'a sɔrɔ kabasen foyi tɛ sanfɛ yan'a ka tila tɛgɛ sin na ko i y'i kun jan sanfɛ i y'a ye sanfɛn bɛɛ lajɛlen fara kabasen na kabasen bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ ni kana ɲɔgɔn dalajɛ ka giriya o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na sanji ye suruli daminɛ o de kama sa o yɔrɔnin bɛɛ abu talibi ye dɔnkiliso dɔ da alakira la a ko wa abiyadun yustasqa alghamamu biwajihi thimalul yatama ismatun lil aramili
ako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ye danfen kalasiyalen do i b'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ ɲaamilen do a ka jɛya la ko kabasen yɛrɛ bɛ lamili kɛ ale Muhammadu de kama wa i k'a dɔn yatimɛdenw olu kɔsɛmɛyɔrɔ ye Muhammadu ye wa firiyatɔw n'o ye muso cɛsabatɔw ye olu tangayɔrɔ ye Muhammadu ye o de la o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam kuma min na n'a si sera san 12 ani kalo 2 ani tile 10 Abu Talib a y'a laɲini k'a fɔ a bɛ taa jako la Shami jamana kan n'an b'a fɔ o yɔrɔ in ma Siri bi nga ale fana kun tɛ Alakira to a kɔ kuma si ani Alakira de bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula layidu min dira ma a t'a fɛ ko ka Alakira sɔrɔ ale kɔfɛ o kuma Alakira san 10 a ye Alakira ta a nɔfɛ u ka taa nin taama in na Shami jamana kan f'u taara se Basura n'o ye Iraki ye bi o kuma Alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a nɔfɛ o Basura o dugu in na o don Yahudiya mori dɔ kun bɛ yen a bɛ fɔ a ma Bahira nga a tɔgɔ yɛrɛ ye Jirjis kuma min na n'u jiginna u ka jiginyɔrɔ la k'u b'u sɛgɛn nafiɲɛ Jirjis a bɔra ka na nin taama sera jamakuluw ma nin k'u bonya ni dunan fana ye ka dumuni baw tobi ka d'u ma nin ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ Yahudiya mori in dɔn a tɛ bɔ ka sera jamakulu kunbɛn abadan nga nin sera jamakulu in a bɔra k'a kunbɛn ka tila k'u dunan fana dumuniw la hɛrɛma ka tila ka o di u ma nga o y'a sɔrɔ a ye Muhammadu dɔn sallallahu alaihi wasallam n'a mangutu ye kuma min na n'a y'u dunan fana ka ban nin k'u bisimila a nana Muhammadu minɛ a tɛgɛ ma o y'a sɔrɔ Alakira bɛ san 12 ani kalo 2 ani tile 10 a ye Alakira minɛ a tɛgɛ ma a ko n kalila Ala la nin de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen kuntigi ye Alahu Taala bɛna nin ci hinɛ kama danfɛn bɛɛ lajɛlen ye o yɔrɔ la Abu Talibi ko Yahudiya mori in ma a ko Jirjis yala o dɔnni jumɛn bɛ e la ni e y'o dɔn Yahudiya mori in ko a ko kuma min na aw bɛ ka jigin ka bɔ kulu in sanfɛ fara foyi ma to jirisun foyi ma to fo a bɛɛ lajɛlen bɛ k'u majigin ka sujudu bin denmisɛnnin ye o kuma fara dun ni jiri tɛ sujudu bin danfɛn ye fo n'a kɛra nabi ɲuman de ye o kuma ne bɛ nin cɛ in dɔn ka fɔ nin de ye nabi ɲuman laban ye wa n'i ye a kamankun lajɛ numanfɛ kamankun o jaki la i b'a sɔrɔ tampɔn bɛ yen wa o tampɔn in korilen don i b'a fɔ ko pɔmu wa i k'a dɔn anw ye nin cɛ in tɔgɔ mɛn ni ka tila k'a kalan an ka kitabu kɔnɔ o kuma a y'a ɲini Abu Talibi fɛ o yɔrɔ la k'a ka Alakira lasegin ka taa Maka k'a kana taa n'a ye Shami mun kama siranɲɛ kama Yahudiyaw ɲɛ ko sabula a kan ka bɔ don min a bɛ Yahudiyaw ka gafa kɔnɔ o kuma Yahudiyaw kɛlen don ka maaw labɔ k'u bila yɔrɔ bɛɛ walisa u ka se ka den kunbɛn k'a faga sabula ale de bɛna olu ka diinɛ dafiri o kuma nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'u to nin kɛnɛ kan Yahudiya cɛ 7 nana u sɔrɔ ye olu y'a laɲini k'a fɔ u bɛna tɔɔrɔ se Alakira ma o y'a sɔrɔ Yahudiya karamɔgɔba in bɛ yen a ko yala Alahu Taala ye ko min latigɛ k'a bɛ kɛ aw cɛ 7 dɔrɔn bɛ se k'o bali wa o kuma u k'u ka karamɔgɔ ma anw tɛ se k'o bali a ko o kuma a y'aw kan di denmisɛn in ma a k'a to yen olu bɛɛ lajɛlen y'u kan di ni ka segin o yɔrɔ de la Abu Talib a ye Alakira ni maa dɔw bila ka segin ka na Maka o de la Fazazi b'a fɔ Imamu Hudan i k'a dɔn Alakira ye kanda nabi ɲuman de ye lawlahu ni Alakira kun tɛ ma urifal huda kanda yɛrɛ kun tɛ dɔn dugumakolo kɔ kan o kuma ni Alakira kun tɛ kabini san 12 a filɛ ka Yahudiya 7 k'olu segin ka bɔ banbanciya ni kana gɛlɛya la a ko n'i ma o Muhammadu dɔn ata Muhammadu nana dugumakolo in kɔ kan walwara o y'a sɔrɔ danfɛnw dɛ kad balagul mada u sera dan de la fil jahiliya la dante jahiliya min kɔfɛ o y'a sɔrɔ danfɛnw sera o la nka Alakira faradahum bil ilmi an subuli rada a y'u lasegin ni Ala dɔn ani dusukunna dɔnni ni ka bɔ halaki sira kan rahibu fina il fadli Alakira ka dukɛnɛ
ikado ofasamantiya de yiri walendo wal adli alakraka ladiriya ofasamantiya de yiri walendo wan nada alakraka funisiriya ofasamantiya de yiri walendo aliyu manaril qadri alakra joro drapo o de korotalendo wal fakhri wa ikado alakra de bisika waso fem bela jelena kasura makani waso ere wa dhikri wa alakra kusmali de korotalendo kateme fem bela jelenka okuma utidin belebelen sallallahu alayhi wa sallam kuma mina na shisira santa ani duru kele do temena Qurayshu ani bani aylana kawni nyogonche o kele ngelera kosebe o kele na alakra santan duru nana o kele keneka wa alakra de kumbe kala biyen lesse ninga laben ka di abina kewma walso kaseka keleke kabina santan duru yala o jito yewa o kuma alakra de kera sababu ye nu gaina nin keleina no ye Qurayshu ani bani aylalan o kuma alakra ale de kumbe nin kelein kala biyen lesse ka di abina kewma odila Sheikh Fazazi ba fu anyana dorabna bihil yafuha ako onye goshlikani alakra sababu ye ngunan kelingelen bela jelena min kulli mulhidin kabo bambanci kelingelen bela jelena فلاذا أبنبانتين نسكنينغا قسم على كرلا يقول الحق بك تشيفو نو لا إله إلا الله محمد رسول الله بعد تمرد كان جلياني بامبانتي يكوفي وقلنا أن محمد كانوا جون ديكو افتخارا أمك وسو حق منه بأوحدي أكو واجبي كندو أن محمد كانوا جونا إكادون anga tanunika anga kilaka waso ni anga dankele nye min nyoko mana anyokontena hajajna ikado on sira manton temenun bela ninga yagala boya uka nanga daluya sabatileunye bitafdili nabiyyi muhammadi ni muhammadu ka fasamantiye min alaka nabiyumaye an sira jami alwara danfen bela jelena ni o daluya sabatileunye wasofu ako kulu sanfela laysa mina safihi aleni kulu dugumanan konte kelenye okuma uchidem belebelen sallallahu alayhi wa sallam ikum anwarul muhammadiya bafu anyetugumi kuma minana shisira samuka ibn abbas ku ama ku abubakar radiyallahu anhu ale alakra jenyogonya o yasuru abubakar be santa anisegi alakra shibe samuka okuma ba fe kata jakodola shami jamana kan futara jikin jiri shun dokoro noyen tombono shun doye alakra ya sigi o jiri sumana abubakar temena kata yahudiya muri dofe abefo mabahira akume kata yahudiya muri nyinga kodo de la yahudiya muri ako abubakar ma ako chamin sigilen fle jiri koroni jonye abubakar ko nye muhammadu de mi abdullahi ka yatime denye noy abdul muttalib denye okuma bahira yinko nkalela alala ikado nin chenye nabiyumaye sabula mashi masiginin jirin sumana isa kofe funakara muhammadu sallallahu alayhi wa sallam okuma nin sebenembe an yahudiya ka gafa kono o robbe abubakar alimanyara alakrala wa alakra ka cidiya sabatira addusukuna ka kon alakra cilinya ni samugaye yala nin ce bayin fana ni ce bisika sanga nyugona wa okuma ambi kuma anga wati adafaraya ni Allah taala an shijo ka wati nataw kono amena temenaye ame Allah taala deli alaka wasani korota di ama alaka ngalla inu sabati alaka kanya alakra horoma kama salatu baraka kama salli على محمد والسلام عليكم وعليكم السلام أما المسلم كم أيام بيجوا منا نيكون يلاك ربنا صلى الله عليه وسلم كباجي أم بكا تشوكبا أنك رمغو الهاس لمن تعرفه ألاك أمين كلو دام ألاك سان سكنا أكنوكو ألاك جدان يرو خجدان كو يرو أما فولون تقول والسلام عليكم